الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الأمل للآخرة ميدانه هذه الحياة الدنيا، ومدته لكل إنسان أمره، وهو لهذا جاء إليها وأوتي الفرصة فيها. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أمبي على التنو دام فيم بي دمبغا على دام فيم بي مربغا على أمبي سلك أكاتشي دم باينكا أنا كدونكو أنا كشيبون وبي note mina ka boye ka baara kɛ lagara ye a kɛnɛ ye nin diya ɲanamaya in de. Ka baara kɛ lagara ye o kɛnɛ ye nin diya ɲanamaya de. Baara in wagati fana hadamaden kelen kelen si hakɛ min dir'i ma i bɛ baara in kɛ o furancɛ de kɔnɔ. Ala y'i da k'i nati diɲɛ kɔnɔ o baara in de kama, ka tan d'i ma diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ o lagara baara in de kama. Ala ko alladhi khalaqa al-mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ala de masa ye n'a ye saya da ka ɲɛnamaya da pour kawla jarabi min ka baara ka ɲi. A ma fɔ kawla jarabi min ka baara ka ca dɛ, min ka baara ka ɲi. O de y'a to Fudayl ibn Iyad tuma min a ye nin aya kala, a ko aqlasuhu wa aswabuhu qalu ya aba ali وما أسوابه وما أقلصه قال إن الأمل إذا كان خالصا ولم يكن صوابا فلم يقبل، وإذا كان صوابا ولم يكن خالصا فلم يقبل، حتى يكون خالصا وصوابا. الخالص أن يكون لله، وصواب أن يكون على السنة. ثم قرأ قوله تعالى فمن كان يرجو لقاء ربه فليأمل أملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فديل بن يادي تمام يني آية قال الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أكبر قال سلي أني بار سبب ما uko alifa munye bara kalasilenye munye bara sababa mai ako baran fulede ako na kalasira alaye amake sababaye ala tamina ako ni bara kera sababa fanaye ama kalasi alaye ala tamina fo bara ka kalasi alaye akake sababa de. Ako bara kalasle alaye baraka ke alakama, amake jiyan nafasi kama, amake tanuni nyini kama, amake tanuni kanuni kama, amake mogo kame. Baraka kalashe ala kelempe uye sababa imunye baraka ke chirenga sunnaka. Ni bara ma kalashe ala idroba fo mako shiriku. Ni bara ma be sababa ma doron abo fo ma ko bidiya. Ni bara ma be tiden ka sunna ma doro kera bidiya ibolo saratiye. Tumami Fudayl ibn Iyad yen fo aye aya kala. Akwala ko Qur'ana kono
mogo min be ala ka kunbe ɲɔgɔnya jigi qiyama do i ka baara ɲuman kɛ ala ko i ka baara ɲuman kɛ baara in kɛtɔ i kana foyi fara ale ala kan balima hadamaden nin diya ɲɛnamaya kɔnɔ i b'i ka baara ɲuman de kɛ ala ye baara min sabi i ka si kɔnɔ e b'o kɛ e bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ bɛ yaran place diɲɛ kɔnɔ a fana b'a ta kɛ ala tɛ mɔgɔ si ka baara ɲuman tiɲɛ inna alladhina amanu wa amilu salihati inna la nudiyu ajra man ahsana amala ala ko mɔgɔ minnu limaniyara u ye baara ɲuman kɛ ne ala tɛ baara ɲuman kɛlaw t'u ka baaraw tiɲɛ i si hakɛ kɔnɔ i ye baara ɲuman minnu kɛ ala t'u tiɲɛ ala b'i sara wa qala ta'ala wa anna allaha la yudiyu ajra al-mu'minin ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ ko ala mu'mini ka baara ɲuman ko ala t'o tiɲɛ dɛ wala an kan cɛ siri baara ɲuman na nin diya ɲɛnamaya kɔnɔ a tɛ tiɲɛ lagara i bɛ sara balima ni ala bɛ ala ye hadamaden min bɛ sababa ma k'i kɛ mumini ye k'i kɛ baara ɲumankɛla ye ala y'i bonya a y'i karama mais ni ala ye mɔgɔ min kumantiya muminiya ma ani baara ɲuman kɛli ala y'i dɔgɔya qala ta'ala inna akramakum indallahi atqakum ala ko aw ka mɔgɔ ba ne ala fɛ min bɛ sirala ye ala y'a ɲamari ni min ye a b'o kɛ ala y'a fatanya ka bɔ min na a b'o to ye wa qala ta'ala fa amma al-insanu idha ma ibtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani wa amma idha ma ibtalahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani kalla bal la tukrimuna al-yatim ila akhir al-aya ala ko hadamaden fule ni alayya hadamaden fa mali insanu jama abtalahu rabbuhu fa akramahu wa namahu fa yaqulu rabbi akramani ala ko ni alayya hadamaden la jarabi ayi bonya ki karama hadamaden ba fontiga layin bonya minne alayya hadamaden la jarabi ka garjage koro aba fontigi alay ne dogoya ala ko kalla ako ay mo bete ka fonne garjage fense mo min ya bete ko ni bonya ni karama ay ko alay garjage yuruwa mo ye ne ka garjage yuruwali kata mo ma ne ka nemali kata mo ma a bete ko ni bonya ni karama de ne ka garjage koro fana kata mɔgɔw ma garjage koro bete ko nyi dogoya de mbe do ka garjage koro ka ke fantai o korote ko aka dogone ala bolo o korote ko nya dogoya mbe do ka garjage fenche ka yuruwa ka nema o korote a dobe o korote ko ne ala ba fede a korote ko ne ala ya bonyade ay la jarabi de ro garjage nunu fereli ni koroli la jarabi de do yala min garjage ferela ibe ala barika dawa ala ko kan nema inke chogo mi ba ke o chogo la ba ini ka sara suru lagara ube ibe ala fisru waliya de wa ala ko kan nema inke chogo ma teke o chogo la ina janga kata suru lagara garjage yiru walina koroli nunu de mbalima mu'miniya ani baara ɲuman kɛli nunu fula nu farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu na ala ko e de kawusa danfɛn bɛɛ inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyah ala ko mɔgɔ minnu limaniyara ka baara ɲuman kɛ ulu ye de danfɛn bɛɛ so hɛrama ye ulu de kawusa danfɛn bɛɛ ibn kasiri ko abu hurairata anu doni ke bagaw do ku ye dalila tan ni aya de la ko hada madem mu'mini bara nyuma kala ku kawsa malikaw ye ko pasga la ko ulaika hum khairul bariyah
kola ko mumini bara nyuma kela ku ulu de kausa ulu de damfen be nyuma uye wala mbalimaw ni ba fe kanyuma yani fasamanta soro damfen be ka nin ko fula kanyo soro ila limaniya ani bara nyuma keli mbalimaw limaniya ni bara nyuma nu fula ye nyogon soro mogo minna sababu do ni ala bi kanu sababu do ni ala ka jom bi kanu jiya kono innal ladhina amanu wa amilus salihati sayajalu lahum arrahmanu udda ala ko mogo munu limaniyara uye bara nyuma ke ala be kanu de ke uluye ala yere bu tigi kanu abu kanu do aka damfen jon nyuma be dusukun kono nin ko fula muminiya bara nyuma kele anko bara nyuma ye baraka kalasi ala ya kabbe ciden ka sunnama mumina ni bara nyuma nu ye nyogon soro mogo la ala bi kanu abika kanu do aka jondu sukun kono o yenni aye ciden ya hadisa natin ni hadisa sahale ciden ko akoni ala ye mogo min kanu abe jibrila wale aba fo jibrila ne ye karasa kanu ifana ka kanu jibrila bi kanu jibrila fana be sankaba dunke wele aba fo ala ye karasa kanu ne ya kanu aw fana ka kanu sankaba dunke bebi kanu wala ciden ko nintigila mogo ala be kanu de bila dugukolo ka jom mumini site soro dugukolo ka fo abi kanu mogo min na yi ko ami kanu fo fasiri de fajiri fasiri ala jugu munafaqi ode te mumini bara nyuma kela ode to kanu sino mumini bara nyuma kela ala ba kanu jibrila ba kanu sankaba dunke be ba kanu ala ka jonyuma be dugukolo la abe ba kanu awa bo chogo kelena ni hada maden kera fajiri kafiri ala tife wa innahu la yuhibbul kafirin ala te kafiri fe ona na hadisa yin fandola ciden ko hadisa yin kono akonni ala yin mugo min fana ko abe jibrila wale abafo jibriya ne karasa koniya ifana ka koniya jibrila bi koniya jibrila be sankaba dunkan wale abafo ala ye karasa koniya ne ya koniya afana ka koniya sankaba dunke bebi koniya awa ala be koniya de bila dugu koloka jonyuma ye abi ko adusukun kono ala jugu fana malikiyaw jugu jibrila jugu mu'minu jugu mogo siti kanu fonni mogo minyi nyogona sino ala ka jonyuma siti kanu dugu koloka mbalmo wala mbalmo an fule ka bo tereti min an fule ka fo bato mununa bato ma bare wa abudu rabbaka hata yatiyakal yaqin ala ko cide may tigi ala bato de fo saya kanima bato e fo saya de bato te sungalon doroye o misaliya hudu kele tumami shetane ye wolelike ko muhammadu sara dow ko ni muhammadu sara kele o te kele ko banna yesawa an ka jihadu banna ni muhammadu sara way ko banna an ka nyere lafiya ala ye aya do jigi waya tumami ciden fatura sebo hakili ciyana munyana aya yinko abubakari nana fahamidallah wa asna alayhi وقال من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت قال تعالى إنك ميت وإنهم ميتون قال تعالى وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله رسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله شاكرين
aw ni mogo min tumbe sungalo inde bato sungalo koni sarade ne mi mogo min tumbe ala de bato ala nyana malende koy ala tesa tuma mi ciden fatura do fare fakara tuma mi dommi ko sara hudi kele do fare fakara ko lu ka bato banna lu ka jaru banna ala ko ako muhammadu te foye ni ciden te komi anyogona ciden de do komi ciden to temena anye chogomi ni muhammadu fakara ube na sara na ayereye o de be awsaga ko ni mogo min sagira iko o te ala toro ni foye ni mogo min fana sabatira ka dina ka ikara ala barika da bagay ala be barika da bagay sara ni mogo min sabatira itaka abubakar fana tuma mi ciden fatura sheba hakili ciyana ayu hakili jigini aya dela akoni mogo min tumbe muhammadu de bato muhammadu koni sara sallallahu alaihi wasallam ni mogo min tumbe ala de bato ala koni nyana malendo ala tesa ala ko qur'ana kono ako muhammadu ma ako besa kafiru yere benasa ako muhammadu ma qur'ana kono ako muhammadu te foye ni cidente komi cidente to temena chogomi ni muhammadu sara ube o ya faga o de ba usaga ko ni min sagira yiko te ala toro ni foye me ni min sabatira ala be barika da ba usara awa sungalo fana mogo min tumbe nyumam ni bara nyuma mununke ni sungalo sara sungalo banna ni min ye bato bila iye misiru bila saragati bo bila la nafira bila la sallu bila la o te ala toro ni foye iya ki yere de la me ni mogo min sabatira sungalo temenen ko fe sabatira misiru kono isabatire ka bara nyumuka isabatire ka sarati boka isabatire ka nafila sari ka nafila sunka ala be barika da baka sara ala be sari ka bara la aya warakun wa qala ta'ala wala takunu kallati naghadat qajlaha min ba'di quwwatan kasa ala ko kana ke komi muso de muso ma ya ka gese parta gese nyalen ko fe ka dila kanye ayere sagira ka be gurja ka bo nyogona akana ko nyogona uyede sungalo aya nye shilim minke alamani lagara barama sungalo temenen ko fe akana ulu gurja de akana ka bara nyuma gurja de salafu salihu ko bara nyuma minali tamanse munye ikanyuma tuwala me bara nyuma mina baliyata manse munye ika ko jugu tuwala eka bo misiri kono kata yelema barula kata yelema juemiula kata yelema dogu tawla ka bo misiri kono kata yelema ka ke oye ta manse ko ka sungalo bato mamina de me sungalo kofe tu surube misirula tu surube nafila sunna tu flebe sadaqati bola tu surbe nafila sallula ni nyetta man she ko e ka sungalo bato minana nyuma ko fe wani abdullah ibn amr ibn as radiyallahu anhuma qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya abdullah la takun misla fulan kana yaqumu al-layla fataraka qiyam al-layl muntafaq alayh abdullah ibn amr ibn as ko dondola ko ciden ko alema ako abdullahi kana ke komi karasa nyogona atumbe sufen nafila ke aye sufen nafila bila kana ke komo nyogona de e ka continue sufen nafila ka kana ke komi karasa atumbe sufen nafila ke aye sufen nafila bila muntafaqa ni hadisa buhari muslim benaka donc sungalo le tumbe sufen nafila mununa ukana bila de ikelen ku ke ika sokono hari tumbe hakke minke misiri kono ni te soko beke ika sokono su koni kono nala adogo yara chogo hari nakera arakan sabai sufela la o di ka sokono nama kana sufen nafila toyde ci de nyore fa abdullah ibn amr ibn ashi
بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأن أبي أيوب الأنصاري قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم تباه 6 من سوال كان كصيام الدهر. بل مو hadisa sabatira muslimu kono abo aba yubal ansari bulo ako ciden ko ni mo mi sungalo su ka fori ka dafa o ko fe ye tile woro tuwala abe ko mi ye samu mesu balma doni ke ba ko salli fana fule arakan nani ba nye chogo min nafila la ni arakan fula ba ko fe ala yo nyugona ke sungalo sabani kalo sunna do sungalo nye sabani kalo ikasu akono ni hakke min no yaraye o yen nafila min banye nafila sum min banye sungalo ko fe fana sunna ya dama sungalo sunen ko fe ka dafa ikatile woro su akofe nin kalola nin tile woro cide masun chogo kere kere yali foala na kadiye ni salli temina adamina na kadiye iba ya karuya na kadiye atugu nyogona na kadiye asuika farafara kabo nyogona na kadiye dondo su okofe be mi okofe be dongore su fokata tile woren kono dafa kalo in kono me hada made iya su tile woro in sun nin kalo tan folo lawo iye sunna in soro iye tile woro in sun nin kalo tan chamanche lawo iye sunna in soro iye tile woro in sun nin kalo tan labai nawa awa iye sunna in soro me anyuma ikatele ya kakede fastabiqu li khairati alako ayen nyugonda kata hera ko de kelima washaru ila maghfirati min rabbikum alako ayeteliya kata baraw kelima bara munum be ke sababu e kajjunumu yafa jawma kabwa tigi alafe wa jalitu ilayka rabbi litarda musa kon tigi ala nyinyere teleya kana yimade puruka e ala ni sonja ika jenkoro hada malen ka teriya kata bara nyumo ma ode kanyimbali mo tile woro men fulani nye awa tese ka so ka juruto ilade ibi ka juru de sarafolo nafila to arafa do jom minatana kalo kalo tile sabasu tenen sola musasu doni kibo ko nunun be se ka ke kasoro juru bila me anyuma hari nunun yere ki ka juru de sarafolo me minye sawalu taye chire nye odakade akoni mo mi sungalo su ka foride o ko fe yettile woro tuwala alako hadithul qudsiya kono وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ala ko hadisi rukurisha kuna kunne jon ne ala ka jonti yiregere ne ala nani fengo fenye bara siye min kadinye katemen ka farada ka folo wala tile woro en nafila de sani ko swala ka farda min bi kanna o dafa mi Sheikh Albani ko ako ni tile woro sun file ni farda be minna ako fo ika farda de su folo ako chogo ya sababala ika farda su juru min bila o sara ika juru sara len kofe ibi ka tile woro isu ni nya abbe ka nyomai kalo kele in kono ika juru sara misali la ni tile woro juru de be ela sungalo tile woro in juru sara o kofe nin kalo fana tile woro in ibasu ninde ya nyomai akwa fulana iki ka juru sara
ni te se ka juru sara ni tile woro in su ite se ka juru in sara katila ko ibe tile woro in soro ika juru sara to ikika ewa su ngania ni ka juru sarai ewa ika ngania ka fara ka fana tile woro suni iko ngania ka fara juru in sara leka donc ibe baraji kelen soro ni ka ngania nyumai ni ma tile woro in su o baraji te soro de me ye ngania nyuma minke ika juru sarato kangania ni fardai abi kangania fana la ninin fardau sarali tunte mbetile woren fana su o fana bi ngania la ala bi sara baraji kele ibo soro ako cide ko man hamma bi hasanati falam ya'malha katabaha Allah hasanatan kamila cide ko ni mo mi hamina ni nyuman kele ye bara nyuman kele ngania me hima ke ala ba sabi nyuman kele ninya lahala fulana lahala sabana yiki ka juru saranganya doro imatile woro in saralisi nganya ka faraka donc yika juru sara inde biye tiro woro in sunni hari te sara baraji kelena wala parce que ima nganya idusukun kono Sheikh Albani ko tile woro su ka juru to la nilla hala sabado la kelende yiki ka juru sara o ko fe ka tile woro in su kalo in kono ube iki ka juru sara to ika tile woro ngania ka faraka ina baraji kelen soro ube ini ka juru in sara doro tile woro inte su ima ngania ka faraka fana donc mbalimo tile woro su imbe ni la halade la nin kalo in kono an kana ya garu yade do ba fu ko tile ka fari o ba ke ka do salaya mbalimo maju bunun jabali sato كتاب الجهد الإمام أحمد أن مغتصر منهاج القاصدين مواجب الجبل تمام السيان ناما أكون تجي الله ربا دو كوني ما جيانيا نما يكنو أني سيكا جانيا جيان كونو مو كانو يريتورو كما مو كانو فروكا كو بولي جيان كونو ما جيانيا نما يكنو كما دي نتيجي الله neye jiya nyanama ya kanu anin shi ka janya jiya kono nya kanu de furu jiya tile munun ka kala nka ulusu e alai tile munun ka kala nku ulusu e alai ani su leru munun wulili ka gele nka wuli ka nafila salli e alai ani nka doni ke bagaw pousse kala nyoro la ani deresi ngoro la ninka kumbela wiye ikala kosuma beke yoro nka ke ne jiya nyanama ya kanu ni saba doronde kamantigi ala ma kanu jiya barashi kama ni jiya nafasi kede kama nye jiya nyanama ya kanu ni fen saba de kama jiya tile munun ka farinka ulusu kaminogo ke ulu kono e alaye su eru munun wulili ka gelen ka wuli ka nafila ke e alaye ani e alaka kosuma yoro ni ka jikru yoro nka ye doni ke baw be yoro be alaka kosuma lanka kucela ne jiya nyanama ya kanu ni fen saba de kama wala salafu munun temena ulu ye jiya tile munun ka fari ulu tumbe ulu de supur baraji be caya ni tile farinyali min fana fule ninye anw seko tala ni sunna ka fara oka ika baraji be caya ka teme nene wakati sunka wala aya kanna fila sunke banate mogo munun na darolte mogo munun ma ko tile ka fari aye teliya aka kanna fila tile woro sun aka ke bara nyuma amilalita mansere ka nyuman tugala fastabiru li khairat aye nyugonda kata hera kuma ambe ala deli ala kalli manani bara nyuma ala ko no yanye anka jamana ala ka suma ala ka fitina go jamana kono gele ya munum be jamana kono ala ko wuli ala ka silama kambe cinyaka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين